Bien. Salam alaikum madle jamana musuma demse ani makoro ambi befo ka bladele mol mando mami ka anajeni watina ambo befo ka mol mando amba fogo oni ma osijrola amanake je faonfa anga fulibi en fleba ani ankanwo beladele inafo la kula abdeli kay tuna ani honorable aboubassir Fomba ni ale kurima porte parole CNT mado awle beladele mado kafo ni actualité be jamana kono ambe buri ka wala ni wala sa ana ka se ka sigi ka fla fanyai mi ka jamana don kuna foni yere jere anma ambe ko baroke moni kuma bi ani honorable mamlo motuni dorate grandi bawde be ambulo inafo awero badon ko mun be jamana kono ka damne ibara ka sasi ma binani ani kono ru ka mo dawe da fo ta se kulba mini akama ke New York ni ala sona dabna do ru bela ani jamana yere kono ko fem be ni ala sona amina andado ni beledere na kaseka walawali kawe na yano tesa ambe anyine awfe aka fuli di awma anga sora ka do babu konnela Aboubassir Fomba fuli bi papa me obela jelen fu ambe masara manifu umi bi duma yira awni awna mbe nyere masafu ambe fuli kengerene ke kata golumasiri tabaw olu no yi finita kolu de visa ko anto ka balu amba fuena alisa ala ku lakana munu fatura ala ka hinawla munu barana ala ka kenya duma maliko no sibili munu fene sara ala ka hinaw bela jelena ka kenya ka be ni francika jamfani ambe do badu anga premier ministre Choguel Kokala Maïga ala ka ni kenya ti ama président Assimi Goïta na ma fumo ko le lion du Sahel farafina wurudu nyamfan waraba ambe afo ala ka keneto encore ala ka shini kena dama ni sarasu bela jelembe amin ani les 5 colonels ambu befo ambe mali ministre befo ka aw yɛrɛ fo kosɛbɛ maaw ma bɛ cɛsiri la Mali la n'u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ aw minnu yɛrɛ bɛ a caman kɛ an b'aw bɛɛ fo vraiment wuli ka jɔ mun na ka daminɛ Segu Tunkara la ka taa Amarasi la ani yɛrɛ dɔgɔnin Buma Bel fo ka taa se Nuntogo ma a n'a ɲɔgɔn caman an b'u bɛɛ fo fɛn bɛ wuli ka jɔ la vraiment k'u cɛsiri Mali ko in an minnu bɛ ka jamana dɛmɛ halisa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an kana kɛ maa tɔw ta ye an yɛrɛ kana ɲɔgɔn minɛ ka di jugu ma mais an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka hakili ɲuman di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn bila sira ka ɲa o de bi jamana in yɛrɛ tɔ jɔ jamana den ɲumanw n'olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ko bɛ ɲa o tɛmɛnen kɔ Pape ka segin ka aw fo kosɛbɛ merci. Ayiwa foli a diyara n ye an yɛrɛw bi I fo kosɛbɛ sabula an b'o de fɔ n ko maa caman bɛ CNT kɔnɔ ka se k'u sɔrɔ ka se ka jamana yɛrɛ kunnafoni k'a di a ɲɛ kan u sɔrɔ man di nka e kɔni tuma bɛɛ ni an mago jɔr'i la I bɛ sira d'an ma walasa an ka se ka malidenw ka kunnafoni ɲuman ta k'a d'u ma an bɛ I fo I ka wulikajɔ ani ka o cɛsiri I b'o baara minɛ jamana ye yarabiɲɛma ala k'i fanga ala k'a se a la ala k'a to jamanadenw k'a dɔn I ye o tɛmɛnen ka bɔ yen bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ waatiw tɛmɛnen na président Alassane Dramane Ouattara a kun y'a ɲɛɲini k'a fɔ ko ale bɛ dɛlɛ di Mali ma Mali ka se ka u ka sirasiw bila n'o ye maa 40 minnu minɛna ni an ka gouvernement yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko u bɛ se ka bila minɛ min kɔnɔ ko o ye mercenaires la minɛ ye an y'a ye k'a fɔ Alassane a dakɔnɔ kuma o banna o la an nana ye n ko tuguni sisan danin na bɔlɔlɔsira kelen kan k'a jira k'a fɔ u yɛrɛ ka sirasiw olu yɛrɛ bɔra ka communiqué kɛ ka message yɛrɛ passer bɔlɔlɔsira caman kan k'a jira k'a fɔ ko olu b'a a jigiya Mali militaire k'u ka olu ka sarasi tɔ minnu bɛ u k'u bila ko don fɔli don yɛrɛ t'a la ko don yɛrɛ tɛ fɔ ko k'u bila donc an kɔni siran bɛ yala nin jamana fila in bɛna kari ɲɔgɔn na wa sarasiw fila ninnu bɛna kari ɲɔgɔn na wa ou bien a ko bɛna kɛ cogo jumɛn na o kama an nan bɛ walasa I ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye nin kan sabula nin ko in yelen bi a ye maaw dabali ban kunun Alassane kumana bi ka sarasiw yɛrɛ bɛ ka kuma min bɛna b'a ko kɔfɛ. Papa yani nga ndado Alassane nga kuma na be fo ka Korema ɲɛmɔgɔ Fuseni Ouattara fo ka yira mɔgɔ la ko Korema ye jɛkulu de jɛkulu min ni association caman b'a kɔnɔ ni don o don dɔw bɛ ka na an b'u fo partout caman b'a kɔnɔ kɛ yɛrɛ mɔgɔ mun nana u yɛrɛ o caman bɛ a kɔnɔ et que Korema ye jɛkulu min n'an ka kɛlɛ ni miirina de b'an na n'o miirina sigilen bɛ jamana in bɛ bɔ
nɔgɔla cogo jumɛn sarasu ko bunakun kan kan ko bunakun kan ani sɔrɔ bunakun kan o mɔgɔ mɔgɔ n'o kɛlɛ bɛ i sɛbɛ la i bɛ se ka i yɛrɛ ye Korema ka kɛlɛ kɔnɔ sabula ka kɛlɛ kɛ ka sɔrɔ miirina t'i la o de bɛ mɔgɔ caman sɛgɛn n'i y'a ye Korema bɛ kɛlɛ caman kɛ o y'o ye Korema kɔnɔ CNT mɔgɔw b'a kɔnɔ o yɛrɛ de fɛnɛ la mɔgɔ minnu b'a kɔnɔ n'olu bɛ bɔ CNT la an ka baara bɛnnen bɛ tɔɲɔ min bɛ da jamanadenw kan k'a essayer k'an sen don a tɔɲɔ kɛlɛli la o de la an ye siège ba ta Kɛnzanbugu jelita yɔrɔ kɛrɛfɛ an n'o man jan ɲɔgɔn na donc don n'a nata mɔgɔw mago bɛ Korema la sɔrɔ cogo cogo an b'a f'u ɲɛna parce que mɔgɔ caman bɛ to ka an sɔrɔ cogo ɲɛɲini mais président ba kɔni ka numéro n'o ye docteur Fuseni Ouattara ye o ye 71 71 71 71 o saba ka se 73 ma n'o ye 71 71 73 ne yɛrɛ ka numéro 78 79 18 24 93 19 18 24 93 mɔgɔ caman bɛ to ka a ɲininkali kɛ hali n'a y'a sɔrɔ téléphone ta ma nɔgɔn kuma caman mais n'an sera ka bɛn ni min ye an b'o ta donc yanni an ka don kuma na a ka d'an ye ka ministre de la justice ka a bɛ baara mun na k'a ka baara dafa dɔw fɛnɛ k'olu kɛ sabula jamana in filɛ mun ka jugu fanga ma o ye fantanw tɔɲɔli ye wa justice kɛko ɲuman kiiri tigɛko ɲuman de bɛna ni lafiya ye jamana kɔnɔ mais n'an ma jija an ka justice taabolo la justice laban bɛna gɛrɛ wɛrɛ wuli Mali la mun basigi bɛ juguya kojugu o kama an bɛ se k'a fɔ dossier mun bɛ an bolo Korema la justice ko k'a ka ca mun y'an dabali yɛrɛ ban mun y'an dabali ban kiiri tigɛlen kɔ ka ban pewu juge ka kiiri tigɛ fo ka taa se greffier ma olu k'a fɔ ko da tɛ don na bilen tribunal dɔ fɛnɛ ka tila ka t'o ta tuguni k'i b'i da don o la o kumana justice fila bɛ Mali la an ɲɛ b'o caman na a bɛ ka kɛ commune dɔ kɔnɔ a commune a baara min bɛ ka kɛ an bɛ k'a lakɔlɔsi dɛ anw tɛ yan nɔ jamanadenw bɛ tɔɲɔ ko la an t'o défend an ni mɔgɔ si tɛ jɛ jamana tɔɲɔni kan an yɛrɛ ɲɛ b'a la hali kɔsa in na dugu min bɛ yen ko Banko hectare 100 ani hectare 19 dugu ka foro sɛnɛ yɔrɔ gouverneur dɔ tun k'a fɔ k'o d'a yɛrɛ ma o gouverneur ka tila ka sɛbɛnni kɛ k'a ta tɛ o yɔrɔ ye o jugement ka kɛ ka ban ka tila ka taa o da dɔ la tuguni k'a bɛ taa o dugu mɔgɔw wuli ka b'u nɔ la nin tɛ transition tiɲɛtɔ ye dugu kuturu an bɔra embargo la an bɔra gɛlɛya kɔnɔ ka taa dugu kuturu ka sɛnɛkɛyɔrɔ ko k'o ta ka di dɔw ma o mana an bɛ taa a ka gɛlɛn donc nin ko ninnu an b'a kɛlɛw kɛ dɛ jamana in ye an bɛɛ de ta ye donc kiiri baara caman ka ɲi mais ni mun ma ɲi an k'an da don a la kosɛbɛ a ko tɔɲɔ bɛ ka bonya papiyew caman bɛ yen mais ni ala sɔnna a ma don n'a nata an ni ministre de la justice an bɛna kuma baara minnu bɛ yen an bɛ t'u papiyew bɛɛ yira a la a ko minnu bɛ a ka bɔ a dɔ kalama minnu dogolen don a la a ka bɔ o fɛnɛ kalama parce que an b'a dɔn a bɛ ka baara caman kɛ ko caman bɛ sen na mais jamanadenw ɲɛ cɛyɔrɔ tɛ foyi ye wasadenw kɔ koyi kosɛbɛ minnu bɛ justice magistrat minnu bɛ baara ɲuman na an b'u fo mɔgɔ caman bɛ ka baara ɲuman kɛ an ye baara ɲuman caman ye mais dɔw bɛ ka baara dɔw kɛ o cɛ man ɲi dɛ an kana jamanaden fantan tɔɲɔli walahi kɔ tɛ barika an don jigi o jigi banna Mali ko la justice do dɛ ni sariya ma tigɛ ka ɲa ni sariya baara ma kɛ ka ɲa an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ Mali kura ko nkalon don a tɛ taa yɔrɔ la donc il faut que président fɛnɛ a ka ɲɛsin nin dɔw ma Mali kura an bɛɛ de b'a daminɛ an yɛrɛ la an b'a dɔn Mali la juge ɲuman bɛ yen juge jugu bɛ yen dɔgɔtɔrɔ ɲuman bɛ yen dɔgɔtɔrɔ jugu bɛ yen baarakɛla bɛɛ ɲuman n'a juguman bɛ Mali la mais nin yɔrɔ in an k'a lajɛ kosɛbɛ o de kama an ko an bɛ attention attirer o kan an ka hakili to a la sinon mɔgɔ caman bɛ ka sa bi ka tɔbɛ ka kɛ kiiri tigɛ ko jugu ye wallahi donc jamana mun filɛ ni danaya dara an kan k'an ye wasaden ye jamanaw ɲɛji cɛyɔrɔ ye anw de ye n'a ko bɛ ka kɛ an b'a kuma fɔ ni fili bɛ yɔrɔ min na an b'o dilan sinon u bɛ baara la u ka baara caman ka ɲi mais nin yɔrɔ in ye fiɲɛ ye dɛ nin yɔrɔ in ye fiɲɛ ye sinon c'est bien ministre de la justice a bɛ ka baara minnu kɛ an ka sɔrɔ ka minnu ye jamana wari ntaraki k'a wari minɛ k'a bila jamana ka wagande kɔnɔ o ka ɲi
mais fantan tɔɲɔli n'i y'a ye bi faama caman bɛ yen u kɔ ma suma u ma lafiya u ye tɔɲɔli de kɛ tɔɲɔ ka jugu barika ma a ka jugu duwawu ma an k'o jateminɛ kosɛbɛ adamaden ɲɛji bɔli ma ye dɛ surtout se tɛ maa min ye ka taa ka fɛn minɛ a la ala k'an kisi a ma donc an bɛ fɛ ko entre parenthèse kɛ o diyara n ye yala an ka don kuma kɔnɔ ayiwa an b'i fo fɔnba o la an y'o de fɔ n ko aw ka baara korema kɔnɔ yan a nafa tɛ fɔ ka ban ka fantanw jigi tigɛlen k'u ɲɛji cɛ u b'u kun siɲɛ yɔrɔ kelen min ma o ye korema jabala ye maa caman bɛ yen i b'a sɔrɔ nin degun in b'u kan nka u t'a dɔn u b'a fɔ jɔn ye jɔn de bɛ se ka nin degun in ta ka bɔ olu kan aw minnu ye wasaden ye ka se ka a kumaw ta k'a lase ɲɛmaaw ma an b'aw fo baara la sabula kulu caman bɛ olu tɛ nin kɛ i ye nin baara min kɛ nin ye aw bɛ ka nin baara min kɛ nin ye aw ni foli ka kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ɲininkali min ni an y'a tɔngi la an bɛ segin k'a tɔngi la o ti dɔwɛrɛ ye an ka mercenaires minnu ni u minɛna an yɛrɛ ka ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko ninnu bɛ jate mercenaires de fɛ sabula u nacogo a man ɲa an y'a ye k'a fɔ waati tɛmɛnen na a tɛ tile damadɔ bɔ maa 3 bilalen n'o ye muso 3 ye o bilala ka taa nka an ɲɛ b'a la tuguni u yɛrɛ ka militaires olu yɛrɛ bɔra k'a yira k'a fɔ ko an ka Mali sarasiw k'u ka u ka maaw bila ko hali don tɛ fɔ k'hali don tɛ fɔ donc an kɔni siranna donc comme Alassane tun ye a ɲɔgɔn dɔ kɛ ka tɛmɛ taama bɔ sisi ma bɔ armée yɛrɛ de fana kumana nin sen yala a ko bɛna kɛ mun ye a ka se ka ɲɛfɔli k'an ye walasa an ka se ka faamali sɔrɔ n bɛna mun f'i ɲɛna o armée kelen ale de tun ko sans délai mais a kɛra ka mɔgɔw bila ka na delili kɛ silamɛw bɔra u yɛrɛ ma ka na delili kɛ u yɛrɛ y'u ka delilikɛla caman fɔ kosɛbɛ papier bɛ min f'i ɲɛna ne y'a f'u ɲɛna sarasiw ninnu an t'u bila erreur la koyi maa o maa b'a ta miirina kolon ta k'i b'a d'u ma a tɛ k'anw ɲɛna yan o tɛ kɛ a tɛ kɛ i ye bi u ka conseil de sécurité kuma min fɔra kalabanciya kuma 2 ma tɛmɛ a kan e m'a kuma mɛn ko u ka sarasiw minnu b'an bolo yan ko ni mɔgɔ caman da donna la ko muso 3 bilara ko kumaɲɔgɔnya sira fɛ ko nka ko an ka armée an ka gouvernement ko walasa tɔw ka bila ko fɔ maliyɛn minnu minɛlen b'u bolo k'olu ka bila k'olu b'a dɔn k'olu ka mɔgɔw nana ni sariya de kɔnɔ olu b'a dɔn fɛnɛ u nana u ma falen de la ko n'i y'a ye an ka gouvernement fɔ ko fɔ maliyɛn mɔgɔ tɔ minnu b'u bolo k'olu ka bila k'an ka sɔrɔ k'u ta bila k'o kɔrɔ ye ko mercenariat tɛ k'u talen bɛ otage de la olu bɛ se k'o fɔ cogo min na ten lamɛn bɛ nalen o ne ma fɔ n ko Alassane Dramane n ko kalabanci don wa i y'a fɔ papa ne ye politique mɔgɔ de ne ma politique kalan ne ma kalan sugu la dɛ ayi Cɛbilen Mamadu Konate olu de y'anw kalan ala k'a da yɔrɔ suma anw ye an sen da olu sen nɔ la ani politicien caman bɛ yen politicien bɛɛ tɛ juguman ye ayi a bɛɛ tɛ juguman ye an y'an sen da a caman sen nɔ la wa an bɛ politicien kalabanci dɔn n'i ye mun ye politique mɔgɔ bɔ mɔgɔ la parce que dɔw y'a kɛ nkalontigɛ ye o kɛra alors que fɛn tɛ yen min bɛ politique bɔ mais a bɛ kɛ hɔrɔnya de o fɛn tɛ yen o tɛ yen politique kɔrɔ de ko fɛɛrɛ o kosɛbɛ miirina kosɛbɛ n'i y'a ye politicien bɛ lagosi parce que a kɛra nkalon de kan kosɛbɛ i ye kuma ye a bɛ fɔ nin de ma ko raccourci k'i ba kuma na ka taa yɔrɔnin dɔ ta k'i banbaw kan n'i y'a ye aw ko ka an ka fɛn falen nin na o kɔrɔ ye k'u taara otage la c'est trop facile Alassane c'est vraiment trop facile ça kosɛbɛ ko an ka justice ko y'u minɛ ko u ye binkani kɛ jamana kan mais an bɛ ɲɔgɔn hakili jigin tuguni ça c'est un rappel que je vais dire ça en français la première des choses ces militaires, ces mercenaires de la Côte d'Ivoire sont des mercenaires confirmés. Ils sont venus au Mali sans ordre de mission. Confirmé. Confirmé. Et les Nations Unies, la MINUSMA a affirmé qu'ils n'ont pas envoyé les éléments de la Côte d'Ivoire. Ce ne sont pas des éléments de soutien. Et en dehors de ça, le Mali, à travers toutes les lois de la République, qui
montre clairement toute attaque, toute agression. Quand un militaire armé avec des armes lourdes, vous vous déplacez dans un pays sans ordre de mission de l'aménagement, vous êtes des mercenaires. Il est mercenaire, oui. Et que subitement, que le Conseil de sécurité de la Côte d'Ivoire se permet de dire qu'à partir du moment où le Mali demande des échanges, que ce n'est plus des mercenaires, mais c'est des prises d'otages. Ça, c'est une insulte. Ça, c'est des raccourcis. Nous rappelons encore les 3 conditions maliennes. Première condition, que Alassane Dramane sort, déclare dans cette déclaration qu'il affirme son regret et de réaffirmer qu'ils ne sont pas venus dans la règle de l'art. C'est ça la responsabilité, la culpabilité personnelle de Alassane Dramane. Et que deuxième point, de regretter des actions commises et en même temps de s'asseoir à toute tentative de déstabilisation du Mali. Troisièmement, de se conformer directement à respecter l'intégrité du Mali. Et si par raccourci, vous prenez un élément intermédiaire qui est considéré comme un non-dit, le fait d'amener ceux qui sont en Côte d'Ivoire, qu'eux-mêmes ils qualifient de politiciens, parce qu'ils sont poursuivis par la justice malienne, le fait de les amener et dans un contexte bien précis, vous pensez que ça c'est un échange et par conséquent c'est les prises d'otages. Ça c'est une insulte à l'endroit de la justice et de la République du Mali. Et de surcroît, dans la lecture, celui qui fait la lecture donne l'impression comme les manquements et les incompréhensions sont du comportement des Maliens, pendant que c'est lui-même qui l'a prononcé dans son discours de libération des 3 otages, des 3 mercenaires, des 3 femmes. Il a réaffirmé qu'il y a eu des manquements de la part de la Côte d'Ivoire. Et dans la lecture, il fait semblant comme si le Mali reconnaît qu'il y a eu des manquements à notre endroit. Ou bien à l'endroit de la Côte d'Ivoire. Comment tu auras dit les bons aw minena ka sobuya ke u nana na sira de fe na sira mi ni sira su to na sira ti kelenye ni bina ki ite mercenaire ni bina ministre ka sira fe ina fo be ka fo chogo mi ibina papier de au papier kono ordre de mission de beti ordre de mission kono passeport de service de beki bu au passeport de service ministre de go la ko do ministre ko kaw nana mi fe qualité aw la ko do ça awo sira kelen fe kabo la ko do Mali fait ça va de fo Alassane ka bo aka jongo ala fo aka fo ko na chogo manya wa ka ira kale de uchi o koro mi ni kiribe ke nu menena femuna ale bi jonai abi jonai flana koko bina ni gelaye uni Mali che koko bato uni Mali bebe ako ko bla usenga ora de ka Mali momunu be ni kiribu no fe ku bla kana o kunye kuma min labolente na bo foma ko nondi e naw nana o yoroni taka aw bamba oka sabana ko wara kana idado fembe Mali free adaka na dola e binaw nana ojo ko afora dron ko Mali mogo ko munun be ko ko lu mine kana no lu folo ko la kambu duma o ma fo na de min be sina mogo munun fle o be kiri folo abe justice ka bolo ka o be kiri sababu blaga o te kiri bané de parce que mogo bina ni konoto mine na ko kelen ni la no e janfa e Mali kama donc kiri mun be ke abe ke de ko mogo bina ni konoto ni jera kan ko ke ton wa ambolo u ba to sababu to ambolo sababu mun be u be se ka mine tanga no wati afara ku la blara aramadia korona na anyo nyafo ko nyafara mais u be kiri anga justice mu mu be kiri ate kiri bali wala ke nyafo mona kiri nyongi wo wallahi billahi ko war kele mena kanye u ka mo mine ni mike
kanga dommage intérêt sara ma fo yanu ya fo adam ne to de ni kama o wara ka kuma uteni ga fo kutara otaji la donc ayubla na yubla to ba ko ma ayuta otaji la avec dommage intérêt sara o do refle fo danga tan ko we e wi mo bloka chane ay mais ni mbere fo ça na me kuma ame ko nye fo di politique an y'a a sakado de kɛ c'est-à-dire an y'a daminɛ départ duguma k'a ɲini k'a dɔn a bɛ cogo jumɛn minnu b'a kalabanciya kɛ k'olu ta fan dɔn minnu b'a ɲuman kɛ k'olu ta fan dɔn donc n'a kalabanciya bɛ na dɔrɔn an b'o dɔn kosɛbɛ depuis kuma jan n bɛ min fɔ dɔrɔn président ɲɛna justice ka ninnu ka kiiri kɛ joona yan'a ka taa yɔrɔ jan ka jaabi bɔ k'a bila fiɲɛ fɛ kosɛbɛ bɛnkan o bɛnkan n'o bɛ kɛ o k'a sɔrɔ o kiirilen don ka kiri kɛ joona sisan jana a ko kana mɛ yɛrɛ bilen mercenaires de don u minɛna de u n'u ka minɛnw de minɛna i ma ye u ka kuma na k'o de kama ko sommet min bɛ ka kɛ New York k'olu ye o laɲini dɔ kɛ kosɛbɛ ne m'a fɔ aw ɲɛna yan i y'a fɔ n ko sommet min bɛ ka kɛ n ko Côte d'Ivoire ka mercenaires bilali ko kuma b'a la i y'a fɔ n ko galon yɛrɛ bɛna ta k'o da Mali la ko an ka sarasiw k'u binna musow kan u bɛ ka bi civiliw kan k'u tɛ ka baara ɲuman kɛ k'u bɛ taa CPI la ne m'a fɔ a ɲɛna n ko nin kuma in bɛɛ la u b'u to nin na k'u bɛ CEDEAO ka force en attente i y'o fɔ u b'o labɛn pour que kana ninnu libérer a daminɛtɔ de filɛ mais a bɛ k'i yɛrɛ ja farinya fu de kan wallahi a bɛ tila k'i tile fari kan ne de y'o fɔ a ɲɛna kosɛbɛ a b'a kɔnɔ a b'ale ni le lion du Sahel de cɛ Asimi Waraba wallahi a n'a ka sarasiw bɛɛ kosɛbɛ bagabagali t'anw ta koyi ayi i ye ni bagabagali fɔ yan a man ɲa ma Aisha kɔni ka dɔnkili mɛn wa ko réunion bɛ ka taa kɛ New York k'olu bɛ sanction ta k'u b'a da Mali kan sisan an pɛrɛnnen don an su de bɛ bɔ an su de bɛ bɔ su de bɛ bɔ sanction kɔni mana ta fɛ kelen tɛ si Mali la u bɛɛ bɛ bɔ MINUSMA tɛ si Mali la o kɔni o bannen u bɛɛ bɛ bɔ fo ka taa fɔ ko ko wɛrɛ kɛra u bɛna dɔn ko maliyɛn ye min ye a bɛna dɔn ko maliyɛn ye mun ye kabako u bɛna dɔn nin bɛɛ bagabagali kun walasa preuve min bɛ an bolo k'an na segin an kɔ k'an na segin an kɔ o bɛɛ de daminɛtɔ filɛ ale ka discours in tɛ foyi ye ne yɛrɛ tɛ fɛ hali gouvernement k'u jaabi yɛrɛ foyi tɛ jaabi foyi di na u ka jugement in kɛ dɔrɔn o y'a jaabi de ye a banna ne b'a fɔ n ko delili ye tiɲɛ ye mais delili kana to ni jugement ma kɛ yan i y'a fɔ a y'o ka foli kɛ o ye silamɛw fɔ wa a m'o kɛ dɛ dɔ y'a faamuya sisan o de y'a kɛ minnu fana bɛ delili la ko alimami min bɛ Alassane Dramane bolo la ye o ka taa delili kɛ a k'o bila fɔlɔ banna a ma alimami dɔw minɛlen b'a bolo yen alimami dɔw b'a bolo yen est ce que alimami b'o kalama u b'o kalama Côte d'Ivoire alimami b'a kalama mɔgɔ caman b'a kalama u b'a kalama alimami dun tɛ ka wuli o la o kuma tɛ ka fɔ ni volet in na parce que bi an bɛna kuma Nations Unies ka rencontre in ka tɛmɛ ka bɛn ni Côte d'Ivoire ka nin yɔrɔ in kosɛbɛ Côte d'Ivoire ka nin les 49 la n'i y'a f'i ɲɛna n ko fagali min kɛra les 10 11 12 juillet Ivoirien ka mɔgɔw bɛ yala fagali min kɛra les 10 11 12 juillet u bɛ yala M5 ka kɛlɛ in na u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ bani olu ye nako seegin min kɛ o tun bɛ ka na sariya jumɛn kɔnɔ maa minnu fagara maa minnu dugura misida la parce que baara in kan ka daminɛ jumɛn na olu yɛrɛ bɛ ka na nali min kɛ Mali kɔnɔ a document yɛrɛ a ye yamaruya jumɛn d'u ma jɔn y'a papier signé parce que n'i y'a ye u tɛ fɛ minnu bɛ Mali la u ka bila i b'a kun dɔn wa o dɔw ɲin bɛ nin société in créer la a mercenariat ko la donc u ye jɛkulu min créer minnu bɛ ka mankan kɛ olu dɔw ɲin b'o la avion Sahel aviation service caman de b'a la min bolila ka bɔ Mali la n ko nin ko in parce que olu b'a fɔ n'a y'an bila an b'a bɛɛ ɲɛfɔ a bɛɛ bɛ ɲɛfɔ n'aw y'anw di Mali ma an b'a bɛɛ ɲɛfɔ aw de y'a to u kɛn bɛ ka wuli k'u jɔ k'a kana a ko kana diɲɛ dɔn ni Asimi ninnu ma na ko Mali ko kun banna de i b'a dɔn ko Mali kun kɛra mercenaire dugu de ye anw sigilen ɲinan ma ye an tɛ foyi kalama ne m'a f'e ɲɛna ko les 10 11 juillet i y'a fɔ wallahi Papin ni Asimi ninnu kun ma na le 18 août ɲan m'a sɔrɔ tilara an bɛɛ la fo ni Ala ma min ta nɔgɔya o ye ou bien an kun bɛ Mali bila tout était planifié a kun fɔra ko Mali feerela mɛnɛ ko a kun feereli ko bɛɛ bɛ sigi a kan n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna hali aéroport concession ko
ko aéroport Madi nye Moutar Wali ɲininka ne de question posé à CNT la a ko c'est pas à l'ordre du jour nye Choguel ɲininka premier ministre Choguel ko non ko tɛ sen na mais aéroport concession fɛn ma bɔ n'a kuma ye voilà bon ne bɛ nin ko tɔ sen cɛ o cɛ ni aéroport k'a bɛna concéder da a tɛ di mɔgɔ ma dɛ an ka aéroport tɛ concéder a tɛ concéder a tɛ di dɛ o kuma t'a la n'a wari min minɛna an ka aéroport Moribo e bɛ concession dɔn u ye fɛn bɛɛ kɛ o ye privatisation de u ye fɛn bɛɛ kɛ SA ye o ayi mais mɔgɔ jamana min kɔnɔ mercenaire privé nana armée sɔrɔ yen ko armée b'a bolo bon nin kɛra k'an ka armée to yan ka sɔrɔ dɔw bɛ fanga la walayi a ministre de la défense bɛɛ kan ka wele fɛn fɛn tun bɛ nin kalama fɛn fɛn tɛmɛna ka tɛmɛ sécurité a bɛɛ kan ka ɲininka kun jumɛn na nin kɛra o de y'a to cɛman ninnu bɛ bolila fo sisan u ma segin o olu tɛ na o ye nin papier Sahel aviation service an ka papier bɛɛ ta k'a bɛɛ lajɛ parce que Côte d'Ivoire bɛ ka siran mun ye comme u yɛrɛ ko ko 8e fois depuis première fois aw nana mun na a ka ɲɛfɔ a première fois kun ye an ka ministre fɛnɛ de o tuma na aw fɛnɛ tun bɛ première fois kalama wa olu ko k'u t'a kalama dɛ i b'a dɔn an bɛ ka ne k'i ma ni mercenaire ko in bɛna to Mali bɛ lafiya wallahi n'a ye nin manamana bila Alassane ka élément a bɛ ka u bɛ ka kuma ba fɔ k'u jigi da ko min bɛ Côte d'Ivoire o t'u bolo dɛ o de minɛlen bɛ Mali la yan u sɔnnen bɛ minnu ye k'o bɛ se ka kojugu kɛ olu de minɛlen bɛ yan u yɛrɛ ma k'u ka soma e bɛna fɔ k'e bɛna ko wɛrɛ kɛ ko bagaba bɛ minnu na de tan minnu bɛ baganw don non mais c'est fini olu ka bagan bɛ minɛlen bɛ donc kuma in kun ye maliyɛnw kana nin discours ninnu jate Allahu Akbar u k'u hakili sigi ko ŋɔmiyɛra n'a mɔden armée b'an bolo cɛw b'an bolo ni Aïcha Kone ma a to ka fasa da Asimi na wallahi Aïcha Kone kɔni ayi mankan ko tɛ o cala mɔna min tun bɛ Côte d'Ivoire n'a tun bɛna n'a ye Musa Traoré fasa da a y'a da u kuman'o la Aïcha kɛlen ka nin fɔ n ko Aïcha y'a yira de Mali ni Côte d'Ivoire bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye kelen Aïcha yɛrɛ ye maliyɛn ye o Ivoirien population kan k'a bulu kun ko Alassane tɛ Côte d'Ivoire fɛ ayi ni Ivoire sera k'a bila a kunkolo la ko Alassane min bɛ yen a bɛ Faransi ka baara de la a tɛ Ivoire yɛrɛ fɛ o de b'a to population bɛ faamuyali kɛ Aïcha Kone bɛɛ de dɔnkili da tan kosɛbɛ a ye fɛnɛ tiɲɛ de fɔ u ko dɔnkili da waati de man ɲi non da waati c'est à dire i b'a dɔn mɔgɔw ma min faamuya Aïcha Kone ninnu bɛ jateminɛw de kɛ ninnu tɛ dɔnkilidala piyapiyaw ye quoi u bɛ donjan ko de ye nka kɔrɔmatigɛli tɛ Aïcha Kone b'a dɔn hali si min b'a la a t'o ɲɔgɔn kɛ wa n'a ti yan au moins a ka dɔnkili da maa la maa min bɛna farafinna bɛɛ bɔ jɔnya la n'a ma dɔnkili da n'a nimisa bɛ sa nka maaw ko Aïcha Kone ni Laurent Gbagbo k'a n'o de ka surun ko o de y'a ka maa ye ko Alassane ka ko tile kelen ma diya ye ko n'i ye nin dɔnkili in dalen k'a dan bɛ pour que ka se ka Alassane dusu tɔ kasi non o tɛ Aïcha ninnu dɔnkilidala minnu don u bɛ farafinna de fɛ u bɛ Mali fɛ u bɛ Côte d'Ivoire fɛ u bɛ Laginɛ fɛ c'est à dire mɔgɔw ma min faamuya Asimi ye sanu tɛ bilen dɛ jama de don ni maliyɛnw b'a dɔn Asimi ye acte min posé Mali transition bɛ ka acte min posé maliyɛnw bɛ ka ko min daminɛ Mali la ni maliyɛnw y'a dɔn minnu ma Mali dɛmɛ ka ni kɛlɛ kɛ a dɔ b'i yɛrɛ faga ou bien dɔ bɛ sa n t'a dɔn ko min bɛ ka kɛ o c'est à dire ko min ma deli ka kɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ kun sigilen tɛ ko min na i b'a dɔn ko Mali ka ko bɛ ka kɛ de i b'a fɔ ko sogo ne don wa i b'a fɔ film a bɛ ka kɛ i b'a fɔ ko sogo dɔw ma da la o de kama n'an bɛ kuma dɔw b'a fɔ fanba ninnu b'a fɔ anw dalen don ni conviction b'i la i fa bɛ neni i ba bɛ neni i somɔgɔw bɛ neni i bɛ taa i ka conviction n'a sɔrɔla don min u b'a fɔ ko tiɲɛ na ko karisa bɛ ka min fɔ ko ja ko tiɲɛ don mais ni conviction t'i la n'i ye kelen fila fɔ n'u y'i gosi dɔrɔn e bɛ jɛngɛ e b'i jɛngɛ Aïcha Kone a y'a ye k'a fɔ Asimi ye denmisɛn min ye farafinna kan bɔ nɔgɔ la a ɲɔgɔnna acte ma deli ka kɛ hali Nelson Mandela ma nin kɛ Kwame Nkrumah ninnu ma nin kɛ Moro Keyitaw ma nin kɛ parce que mun bɛ ka kɛ nin ah non mais Makɔrɔ ye nin kumaw bɛɛ annoncé o mɔgɔw tɛ faamuyali de kɛ ne y'a fɔ a ɲɛna n ko saraka minɛna i y'a fɔ Makɔrɔ y'i jɔ a mɛnna a ko français
bina min fɔ na diɲɛ bɛ ka yɛlɛma koyi aw kun hakili la ko diɲɛ ka nɔgɔn cogo min a ko kun bɛ anw faransɛw bolo cogo min anw ta kana se anglais ma kana se américains ma kana se diɲɛ évolution ma diɲɛ de bɛ ka yɛlɛma sisan an ka taabolo kura de ɲini aw kun bɛ ko sɔrɔ nɔgɔya la cogo min a tɛna kɛ ten mais a bɛ k'a fɔ de parce que a bɛ ka yɛlɛma Mali de la o papier diɲɛ tɛ ka yɛlɛma Ukraine koyi diɲɛ bɛ ka yɛlɛma Mali de la ni tora ka nin kuma in fɔ mɔgɔw t'a faamuya mais n b'a ɲɛfɔ fitinin fɔ Ukraine guerre a y'a to diɲɛ bɛɛ y'a dɔn ko Faransi ni États-Unis ko ja ko puissance tɛ u bɛ ka sanction ta Russie kama Faransi de bɛ ka i yɛrɛ ɲini sanction na mais Ukraine kɛlɛ juguya kun ye mun ye c'est pour que Russie ka conférence de Berlin a k'o de appliquer conférence de Berlin n y'a fɔ tɛmɛnen na mais n bɛ segin a kan conférence de Berlin bɛnkan kun ye jumɛn ye min kɛra novembre 1984 ka taa ban février novembre 1884 ka taa ban février 1885 a bɛnkan kun ye ko jamana 14 a y'a to an ka bɛn a la an bɛ farafina tila an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ka sɔrɔ an yɛrɛ ma kɛlɛ kosɛbɛ Irisiw kun y'o signé États-Unis b'o la Faransi b'o la bon n'a fɔra u sɔmina a mɛnna parce que tubabu bɛ ko ja natɔ ye quoi tubabu y'a ye Asimi min nalen filɛ ani Irisiw bɛna jɛ bon n'a ni Irisiw jɛra bon bɛnkan min ye ko ka farafina tila u ni ɲɔgɔn cɛ bɛn kɔnɔ est ce que o bɛna sabati bilen maa b'i kan k'i yɛrɛ ɲininka o la bon n'o ti sabati Irisi problème min b'i dala Ukraine an bɛ i dɛmɛ o la pour que i k'o faamuya pour que ka farafina problème ban an kun mago bɛ à peu près 6 milliards de dollars la Mali la yan farafina bɛɛ farafina woroduyan fan bɛɛ pour que kɛlɛ ka ban mais u ye 63 milliards de dollars de don Ukraine kelen na o kɔrɔ ye k'an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ a man di ninnu ye kɛlɛ ka ban yan yɛrɛ mais a b'u da de la donc conférence de Berlin an ka farafina exploiter k'u mara k'u ka sɔrɔ k'an ta ye mais an ka bɛn a la an yɛrɛ kana fɔ ɲɔgɔn kɔ bon sisan u fɔra ɲɔgɔn kɔ de o de y'a kɛ Wagner ko nana walasa Irisiw kana na ka fɔ ko mercenaires bɛ yen o ma sen sɔrɔ sisan kɛlɛ bɛɛ bɛ wuli Mali kama donc conférence de Berlin diɲɛ bɛ ka yɛlɛma Mali de la bon fo an ka ɲɛmɔgɔw fɛnɛ de k'o faamuya ko ni diɲɛ bɛ ka yɛlɛma e ka jamana la e de kɛra enjeu principal ye mɔgɔ ma ne faamuya Mali de ye enjeu ye bi diɲɛ kɔnɔ Mali de bɛ k'a yira diɲɛ kɔnɔ ko États-Unis fɔra cogo min na u tɛ ten Faransi fɔra cogo min u tɛ ten Union européenne fɔra cogo min na u tɛ ten donc Mali y'o ji jɔ o jɔda mun na diɲɛ bɛɛ y'a ye ko ja bɛɛ bɛ se k'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka bɔ yen bon Asimi min y'o yira o bɛ to yan o tɛ to yen n bɛ min f'i ɲɛna walayi hali ni ninnu n'u ye Asimi kaburu a datugulen n'u y'a sɔrɔ u b'a bɔ a y'a la u b'a bɔ ko nin kolo man ka to diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ nka fɔma ɲininkali dɔ bɛ n bɛ fɛ ka nin yɔrɔ laban ni mɔgɔ ye nin faamuya i bɛna Ayise Kone ka dɔnkili sansi dɔn Ayise Kone ka dɔnkili Ayisa Kone Ayisa ka dɔnkili a kɔrɔ de ko Asimi i ka fusa n'an ka farafina président bɛɛ ye Asimi CEDEAO président ye ko bɛɛ ta i kama i kɛra cɛ ye i bɔra a ko ten Asimi Sinbo Keita kosɛbɛ a ko ten ko Mali bana jɔnya ma a ye o ye kuma kɔ dogolen de ye Mali bana jɔnya ma Mali bɛ fɛ ka Afiriki fɛnɛ ban jɔnya ma o de y'a kɛ a bɛ digi Alasani ka mɔgɔ la a kun ka di Alasani ninnu de olu ka nin jɔda ta mais u tɛ se parce que sɔnna Faransi ka jɔnya ma Macky Sall sɔnna Faransi ka jɔnya ma an balo sɔnna Faransi ka jɔnya ma jɔnya juguya kojugu fo ka sommet extraordinaire ka t'o kɛ New York ka Macron wele k'o kɛ invité wa Macron natɔ a bɛ condition dɔ de poser dɛ a b'a fɔ k'ale ti taa ko fɔ Asimi ani Doumbouya u ka taa i bɛna o mɛn tuguni o tuma ale ka taali siri bɛ ninnu na quoi hali Abdoulaye Diop tɛ taa maa si tɛ taa an tɛ mɔgɔ si bila ka taa nin na sommet de la CEDEAO bɛ kɛ farafina de an ma farafina ko kuma farafina kɔni
nga ni New York yɛrɛ yala ma mais tɛna ko munna ta a tɛna kɛ an balo fɛ yen an balo a n'an bɛ ɲɔgɔn na ni bɛ ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn na i ka jamana minnu fana b'i contre la an b'olu dɛmɛ i kan dugu o dugu ni Mali bɛ ɲɔgɔn na i ka dugu o dugu fana mɔgɔ mɔgɔ bɛ contre la sa an fana b'olu de dɛmɛ hali ni gouvernement m'u dɛmɛ an ko de ma collectif pour la refondation du Mali n ka kɛra collectif pour la refondation de l'Afrique de a kɛra o de sisan depuis kuma caman ma fɛn na aw y'o fɔ union pour la refondation de l'Afrique donc dugu o dugu bɛ La Guinée déjà o ko bɛna ban ala tɛmɛ olu bɛ ka Doumbouya soutenir n'i ko k'i bɛ wuli Doumbouya kama o fana bɛ wuli ka Doumbouya défend kosɛbɛ a bɛ ka taa Guinée Bissau a bɛ ka taa Côte d'Ivoire a bɛ ka taa Gabon a bɛ ka taa n'a ye Niger a bɛ ka taa n'a ye Burkina n'i ye jama sago ta u bɛ bɔ k'i dɛmɛ n'i ma jama sago ta an bɛ ka analyse minnu kɛ ka dugu ko min ɲɛfɔ o fana bɛ bɔ k'a ɲɛfɔ jamanadenw k'a faamuya u ka kan na paparapa parce que jamanaden mana faamuyali kɛ u tɛ sɔn bilen o ayi sɔn ko tuma t'a la voilà i tun bɛna question min ayiwa n bɛ fɛ ka min poser komi an y'a ye k'a fɔ u bɛna ɲɔgɔn jɛrɛ min kɛ n'o bɛna kɛ ninnu ka jamana kan maa dɔw y'a yira k'a fɔ ko yala est ce que nin ko in tɛna kɛ kɔkan ka di wa ninnu bolo filɛ ka déclaration de kɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka maaw ka bila ko don yɛrɛ kana fɔ u bɛ ka taa jɛrɛ wɛrɛ fana kɛ yan fɛ est ce que bɛnbɛnbɛn dɔ tunu tɛna fɛn dɔ labɛn ka se ka ko dɔ kɛ Mali la maa t'a dɔn min don quoi non ninnu furadama bɛ bɛnbɛnbɛn de la mais a tɛ taa yɔrɔ si maliyɛnw k'u hakili sigi papa n bɛ fɛn damadɔ fɔ Mali ka plainte ko in c'est-à-dire n b'a fɔ Mali politicien ɲɛna ni ko b'u bolo diɲɛ kɔnɔ k'an ka mun dɛmɛ o ye nin plainte ye plainte min filɛ nin non an ka n'an yɛrɛ sɛgɛn n kɔrɔkɛ Jamil Bitar n kɔrɔkɛ don n terikɛ don kosɛbɛ Jamil Bitar n b'a dɔ fɔ ko justice kan avocat kan k'u jija nin na effectivement u kan k'u jija la o ye proposition dɔ ye mais an bɛ tɛmɛ o la pewu awɔ a y'o min fɔ o ka ɲi o ka ɲi mais nin ko in kɛra anw fɔlɔ anw politiciens anw de bɛ nin ko ta ka diɲɛ labɔ n'a kuma ye politimɔgɔw ko k'olu tɛ se ka kuma nin na dɛ non mais n'u ma kuma o kɔrɔ ye ko papier min ye parti politique créé ko an ka parti bɛ dissous olu ko k'olu bɛ faransi ka baara la u tɛ se ka kuma non sigi wɛrɛ sigi kan foyi tɛ parti sigira jamana de kama an sigi maa kama an ma sigi mɔgɔ kama kelen filanan papier an ka ambassadeur u k'an ka Job dɛmɛ baara la ten Job kɛlen bɛ gɔn kelen na bila de an ka ambassadeur minnu bɛ an fɛ yan Job bɛ ka nin kumaba minnu fɔ yan normalement an ka ambassadeur bɛ jamana o jamana kɔnɔ u fana kan ka point de presse de kɛ k'a ɲɛfɔ o duguw ɲɛna Mali bɛ ka taa plainte min don a kun ye nin ye a kun ye nin ye a kun ye nin ye a ka fɔ olu ɲɛna a fɔ ma ye nin yɔrɔ ye dɛ nin kan ka kɛ nin ye tiɲɛ ye an ka ambassadeur bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra Inde ye a kɛra Chine ye a kɛra États-Unis ye a kɛra fan fan ambassades bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka bɔ ka point de presse kɛ k'a fɔ Mali bɛ ka ɲangata min ta k'a bin Faransi kɔrɔ a filɛ nin ye a dɔ la i b'a sɔrɔ olu ka dugu wɛrɛ t'a kalama o dugudenw u bɛ taa kuma caman dugu la u taa kuma dugu la dugudenw t'a kalama k'a ti kɛ i ka ma e tɛ fɛnɛ ta b'an bolo yan i ta b'an bolo yan an fana b'a bali kow la filanan an b'a ɲini an ka maliyɛn fɛn fɛn bɛ farafin fɛn fɛn bɛ Amérique les afro-américains i kɛra maliyɛn i kɛra ivoirien i kɛra fɛn fɛn an b'a ɲini a bɛɛ fɛ n'u sɔnnen don Mali ka kɛlɛ ma Mali ka plainte min filɛ nin ye n'a document t'u bolo an ka numéro bɛ yen an bɛ document in di u ma prévu wɛrɛw bɛ yen an tɛ mun da kɛnɛ kan fɔlɔ o dogolen bɛ yen maintenant olu de kan ka lobbying kɛ mɔgɔ mɔgɔ tulo bɛ na n'u bɛ États-Unis u bɛ Canada États-Unis dugu o dugu u ka lobbying kɛ auprès des juges des États-Unis auprès des avocats des États-Unis Faransi bɛ ka bingani min kɛ anw kan u k'a ɲɛfɔ Européen tɛ siran mɔgɔ si ɲɛ n'u yɛrɛ ka juge tɛ n'u ka juge tɛ u ka taa nin prévu yir'u la ka lobbying kɛ k'a ɲɛfɔ gɛlɛya min bɛ Mali kan bi n'i y'a ye an tɛ ka bɔ nɔgɔ la nin de don nin de don nin de don nin de don ka ɲɛfɔli kɛ maaw ka faamali sɔrɔ n'o farala an ka ambassadeur minnu bɛ Chine o ka Chinois kunnafoni mun bɛ Inde o ka Indien kunnafoni mun bɛ jamana o jamana bɛɛ ka conférence de presse kɛ Job ye min fɔ dɔrɔn ka segin a kan dɔrɔn ka papier d'u ma n'i bɛ Chine a sɛbɛn chinois kan na i k'a di chinois ma n'i bɛ dugu min sɛbɛn o la n'an y'o kɛ u bɛna ŋanaŋana minnu kɛ o juge dɔ bɛ autosaisir nin dossier la kosɛbɛ k'a ɲɛɲini sabanan Nations Unies article 24 a sigilen tɛ bɛɛ de kama o ko bɛɛ bɛɛ kɔni
an bɛ Nations Unies mɔgɔw wele yan n'aw ka Nations Unies tigɛ pour le maintien de la paix dans le monde n'o ye tiɲɛ ye a fɔra aw bɛɛ ɲɛna ko c'est la France qui ne veut pas la paix au Mali o fara bɛɛ ɲɛna o France o de bɛ ka terroristes financer o France o de bɛ ka o de ye Mali problème ye Mali yɛrɛ problème bɛɛ ye n'aw bɛ paix fɛ o n'a aw b'o bɛn de kɔnɔ a dɔnna ko France de bɛ k'a to ko anw tɛ bɛn munna o plainte bɛ taa aw bɛ sumaya o analyser fɛ ah il va sortir ese mala que c'est-à-dire je m'exprime en français si l'Organisation des Nations Unies a été créée pour le maintien de la paix dans le monde et qu'il a été avéré avec des preuves à l'appui selon l'article 24 des Nations Unies que c'est le maintien de la paix nous avons des preuves que c'est la France qui est l'ennemi de la paix au Mali et au Sahara est-ce que si leur volonté est la paix au Sahara, pourquoi ne pas saisir cette occasion pour amener la paix? Ah, parce que c'est la France qui est le sponsor des terroristes. Donc, est-ce que l'Organisation des Nations Unies, si c'est réellement pour la paix, on a eu l'ennemi de la paix, on a des preuves contre l'ennemi de la paix, et si cet ennemi, on lui démet de ses activités au Sahara, ça permet de résoudre notre crise. Pourquoi ne pas consulter, ne pas prendre du corps la plainte du Mali? Ko jakulu ne tigile me ben ka diɲɛ kɔnɔ ka tigile me kana ni hɛrɛ de olu ka article kalamani 24 kan sigi kun ye hɛrɛ bɛna diɲɛ kɔnɔ cogo min a fɔra ko Faransi de tɛ fɛ hɛrɛ ka na o dɔnna o bolo minɛna munna aw b'aw ban ka taa o papier in fɛngɛ n'aw yɛrɛ sen t'a la u b'a kalama bɛɛ y'a dɔn sa bɛɛ ye papier in kɔnɔ bɛɛ ye a faamuyara ni o bɛɛ de don o Faransi kelen min ni ale yɛrɛ kɛ bɛn nɔfɛ o fɛnɛ da bɛ accord dɔ la anw fɛ yan k'o ye bɛn accord ye est-ce que bɛɛ man ka faamuya ko bɛn tɛ wa bɛɛ kan k'o faamuya ko bɛn tɛ n'u m'u bolo don anw ka bɛn na an b'a fɔ gouvernement ye qu'on cesse d'appliquer l'accord d'Alger au Mali si les Nations Unies n'analysent pas ne prennent pas en compte les plaintes du Mali l'accord d'Alger ne sera plus appliqué au Mali c'est un accord intermalien. Francis de Naka Soubraya, parce qu'il est l'un des penholders, c'est-à-dire, a y profité de là, qu'on accord qu'a internationalisé alors que c'est un accord entre le Mali. Donc, les Nations Unies, Mali a plainte analysé. Au cours de l'autre, il a papier foblé. Pour les gens, on fait le papier quoi d'abord. On va la paix. An na fɛɛrɛ k'an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ parce que an bɛnnen don a la kosɛbɛ o kɔfɛ n'u ma analyser i n'a fɔ an y'a fɔ Segu cogo min an bɛ maliyɛn bɛɛ wele maliyɛn mana kɛ dugu o dugu la maliyɛn mana kɛ buguda o buguda la le 22 septembre bɛɛ ka bɔ ni pancarte ye an tɛ MINUSMA ko la ani bannerole papier kan anw tɛ MINUSMA fɛ i n'a fɔ laɲini fɔra cogo min na Dawuda Tigɛte bɔra ko maliyɛn kelen drapeau kelen an ka bɔ maliyɛn o maliyɛn drapeau kelen ka kɛ bɛɛ bolo drapeau ka kɛ bɛɛ ka da la mais maliyɛn o maliyɛn fɛnɛ bɛɛ k'a sɛbɛn papier dɔ kan ko an tɛ MINUSMA ko la 22 bɛ fêter yɔrɔ o yɔrɔ a défilé bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ k'a fɔ k'i tɛ MINUSMA ko la Segu yɛrɛ ko k'u bɛ MINUSMA kɛ 22 ayi n bɛ taa 22 kɛ Segu ni Ala sɔnna ma MINUSMA gɛnni kama MINUSMA gɛnni kama n bɛ taa yen ka bɔ la fɛnɛ Africa Bleu est invité spécialement en direct pendant 1 heure de temps an bɛ kuma nin ko ninnu fɛnɛ kan k'i to Segu ye maintenant k'an to Segu an yɛrɛ bɛ t'i nɔfɛ an bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen an b'a ɲini an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Segu papier mɔgɔ tɛ mun kalama ko ne ye Segu ka de a fɔnbaw bɔra Segu de an kun bɛ bɔ Segu ba kɔfɛla de la e ma ye Bayi Kamara b'an fasa da kosɛbɛ caman t'a kalama u ka fa neni bannen don ka continuer maa min b'a ka jamana fɛ maa min ka jamana ko sigilen tɛ ko wɛrɛ la ni b'o la segin ayi Segu taama daminɛ bi i b'i yɛrɛ sɛgɛn de Segu taama daminɛ bi c'est maa o maa bɔra Segu an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Segu minnu yɛrɛ ma bɔ Segu ni min bɛ se ka taa Segu an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Segu MINUSMA gɛnni mais a ka kɛ dugu bɛɛ la mais papier o dɔrɔn tɛ n ka taa n b'a ɲini UNTM fɛ les centrales syndicales UNTM ani Amio Guino ka centrale la saba bɛɛ
jamana o jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya syndicat des travailleurs de b'a di hali Moribo ka baara pour que k'a ɲa Mali syndicat des travailleurs olu de Moribo dɛmɛ kosɛbɛ olu yɛrɛ de tun ka proposition ye ko ka fara maliyɛn don ba donc b'a ɲini Katile fɛ ka ɲini Amion Guino fɛ ka ɲini Dedew de tɛ dɔn ɲɛmaa ye Dedew bɛɛ k'a f'i ka syndicat ɲɛna bɛɛ ka bɔ a don k'a sɛbɛn pancarte ka kan tɛ MINUSMA ko la syndicat diɲɛ bɛ siran o de ɲɛ ni parti politique ma bɔ syndicat mana bɔ syndicat bɛ lamɛn i b'a dɔn an sera yɔrɔ min na o de kama waati dɔ kɛra INTM ni syndicat des enseignants ani bɛɛ communiqué kɛ k'u bɛ transition dɛmɛ an b'a ɲini u fɛ tuguni u y'o dɛmɛ min kɛ u ka dɔ fara dɛmɛ kan parce que u bɛ ka dɛmɛ kɛ mais dɛmɛ bɛ ɲa jumɛn na bi u k'a fɔ u ka syndicat bɛɛ ye bɛɛ ka bɔ syndicat ka défilé senfɛ an ka fɔ k'an tɛ MINUSMA ko la MINUSMA ka bɔ Mali la ni tɛ gouvernement ka ko ye bilen c'est une véritable révolution parce que n'an ma kɛ ninnu u bɛna ko bɛɛ kɛ MINUSMA de bɛna Mali ci k'a ci pewu MINUSMA de ye Faransi ka service de renseignement ye Kati min y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna o Kati Traoré y'a fɔ a ɲɛna siga foyi t'a la rapport jugu bɛɛ u b'a sɛbɛn bon nin laɲini bɛɛ kana ka ko dɔ ta ka Mali sɛgɛrɛ mais Mali sɔrɔsiw bɛ lafiya cogo di Mali sɔrɔsiw b'a dɔn ko MINUSMA y'u jugu ye u tɛ kuma de wallahi bilahi jugu fila tɛ Mali la ni MINUSMA tɛ n'a y'a sɔrɔ maintien de la paix don pamɛ aw bɛ yan ko ka bɛn sabati a yera ko min tɛ ka bɛn sabati o yera est-ce que MINUSMA yɛrɛ tun man ka nin plainte ta a yɛrɛ ma wa ka sɔrɔ maa m'a fɔ a ye kɔni mais o t'a kɛ dɛ ayi parce que u mago bɛ farafinna la u mago bɛ Mali la hali ni maliyɛnw tɛ yan papa n bɛ fɛ mɔgɔw ka min faamuya Europe Union européenne papa n'an ye baara kɛ wallahi u bɛna yafa deli Mali la yan wallahi foyi tɛ ninnu bolo koyi n'i y'a ye conférence de Berlin kɛ a kun de ye komi sɔrɔ dugu jukɔrɔ sɔrɔ fɛn tɛ an bolo an bɛ Afiriki sɔrɔ tila an ni ɲɔgɔn cɛ cogo di nɔgɔya la o de fɛrɛ kama an nana ko panafricanisme panafricanisme tɛ se ka dafa ni souverainisme tɛ yen kosɛbɛ fɔlɔ la Moribo ninnu u ye panafricanisme kɛlɛ kɛ an b'o fɔ mais bi anw ye miirina kura ye surtout Korema la anw ko panafricanisme farafinya ti dafa fo farafina dugu bɛɛ ka i yɛrɛ ta i k'i ka kan don ba la i k'i ka sɔrɔ k'i ta ye wa armée ka k'i bolo ni Mali kɛra ten Burkina bɛ ten Laginɛ bɛ ten dugu bɛɛ ka o b'i bolo dugu bɛɛ ka kan b'i bolo dugu bɛɛ ka sɔrɔ b'i bolo dugu bɛɛ ka armée b'a bolo o dugu de bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka armée ɲuman dilan o dugu de bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka organisation ɲuman dilan mais u y'an bali nin na k'a y'a fara ɲɔgɔn kan k'a ka CEDEAO créé CEDEAO kun créera ko n'a créera k'a bɛna monnaie d'an bɛɛ ma mais Faransi y'a saisi dɔrɔn ka CEDEAO k'a ka baarakɛminɛ ye jamana minnu ka yɛrɛma hɔrɔnya ma dafa ne y'olu fara ɲɔgɔn kan olu bɛ se ka yɛrɛma hɔrɔnya baara kɛ o tɛ se Union africaine bɛ ten an kan ka nin bɛɛ rebelote o de kama Korema collectif pour la refondation du Mali mais URA Union pour la refondation de l'Afrique sur la base du souverainisme de l'intégrationnisme et du panafricanisme. Ça, c'est la nouvelle doctrine. On commence d'abord à être souverain. Après le souverainisme, doctrine Assimi maintenant, relation bilatérale. A bɛ fɔ de ma ko intégration. Intégrationnisme. Ni jamana y'u bolo di ɲɔgɔn ma n'o fɛnɛ ɲɛna, an bɛ sɔrɔ k'an fara ɲɔgɔn kan. A bɛ fɔ ma ko panafricanisme. An bɛ fɛ ka doctrine bɛɛ de tiɲɛ. Ayisa ka dɔnkili. A dara nin de kama. Parce que système doctrine bɛ ten na. An bɛɛ k'an yɛrɛ ta. An ka sɔrɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma yɛrɛ ta kɔnɔ. N'an y'o kɛ n'an ye jɛkulu min sigi, o bɛ mɛn ten na. Ayiwa. Donc, c'est pour cela même fait. Assimi k'a faamuya encore qu'il doit se retirer complètement et définitivement de la CEDEAO. Hein? Ka bɔ CEDEAO la pewu. Bɔ CEDEAO la pewu. Pewu. Au même moment, a k'a bolo di Ilisu ma. Diɲɛ yɛlɛmana dɛ. Ni diɲɛ bɛ ka yɛlɛma. Ni tɔw bɛ ka turukan fɔ, n'i ye bakan fɔ, i bɛ dun dɛ. Bakan fɔ ye CEDEAO nɔfɛ tagama de ye. U balama de don. Turuku bɛ fɛ k'u dun. Taa i yɛrɛ ka kɛ suruku ye. Parce que diɲɛ b'o ko fila de la. Soit e bɛ kɛ suruku ye, ou e bɛ kɛ ba ye.
Hein? C'est ça. Soit tu deviens proie ou tu deviens un prédateur. Ah oui. Donc maintenant, Tchoukou Tchama Merom Akataï, nous est briqué. Briqué nous Fordona, Brésil, Russie, Inde, Chine, Afrique du Sud. Malika Igro Olula. Abana. Akal do Kulukono. Olukna Akal no Fekeleke. Mais Ebe Bauka Kulula. Ko ke eni Tchoukou Betama na Yofe. Ebe Dune. Anda kan to tira la me dumoy Ya me dune na mabo o yere ba fene be ka nyini ko ba kele ngu chela ko ba inga ko ba we fere be nyina na ma so me na mte ba mu ya to mate kan du pati male surugudi Aisha ko tene surugudi be ko mali bana joyama surugudi be ba o chela o donc maintenant etro ba o chela du fara na obi dumoy obi dune donc mali e surugu sira mun ke na mo fuma go souverainisme kele anga ta surugu ka tona na on te fe anga du Munu te fe ka du anga to tona. Ni ma to tona ila wa me dune. Ebe dun. Na folotiki kele fantan kono to. Me ke tana ile. Ebe ko e. Ebe ko de. Ebe ko e. Portiri. Ne portiri bwana. John tan nani. John jamana tan nani. Ko kebe ke ahoro ya nyini. Ni ma bola ila wa me ku joye de. Ebe ke joye. Donc c'est important que anga bonina anga ta brique là. Ina fo alim balma ke chèque ke ta ba fo tu. Ni chèque qui t'a fait la vidéo de Odona. A fait le cas c'est que kuma kelinga. Osabe. Parce que fait no fait bi. Na bebe kuma min fo. Ay ñon de ma kuma fo la. Osabe. Milina nti matayo. Mane do. Mane do. Donc on est là aller en balmake chez Toumara bi kuma. Avec a kuma mun fo, ana ñon de me kuma wala. Ka kuma fo malé be ka ta sira kelen. Osabe. Ante mo mi de me dro o yemi me mal contrôle. Donc vraiment ba ñini. Anga bo i mo la nga war créer aywa foma nyingal do be mie anga police wi o fana ulime ni wati na ka fo ko uru wati de la ku ye kala wuli no yu ka giri ku nga ambargo ere kama o ku ka kala nyongri nga comme ambarke wula amena o keme ka wuli sisa ko ka se ko luka giri ku ka alaje wala sa vraiment se ko haka u defa to di mana na yansigi ko le medru fula bana wuli no na mbora ni kono piu ante bi baro che ni ndama se uma parce que kibara jelo mambulu o koka la dilu mambulu o koka pour que anga dula pour suer ne reter la kawe inter la kawe mo be finindo o ben fo makadi kasabe me kla ka nyefo solution ba la mi ñoko fam ala sona ni ala sona donc ni yoro mu fle ambe ni yoro yi kunche wala sa Allemagne ta amo foka franinga amo foka président yana Allemagne be jamane amuna numa dabla niya ibaro Allemagne ko plaque numéro 1 ba ibo numéro 1 Allemagne ko plaque numéro 1 ba parce que tout simplement l'Allemagne a été le premier pays à reconnaître l'indépendance du Mali. Donc Allemagne kala jamana folo mi Malika yere ma hore ala ko do nuka ministry continuera ni fami numéro 1 minola amba di shuma obi amba di shino obi amba di jamana manager parce que ante keke ete ka on la ko do e ka kala bla on na anga ma hore ala ara de wal banani Allemagne kala Allemagne du mo mi est-ce que Allemagne yere ka nyama obeni kala ko luga amasale ka kote non mais aba pour amba numéro 1 minola wa mimi no fo amba di shuma cheke lo ere ne ka proposition ka numéro 1 minola la ka di shuma cheke li te rishu amu ya nga armée de meka enquête bo sisa maliga indépendance a numéro 1 amba da amba Allemagne ta minala meka ta Allemagne ta bla fo ko fe o bo ci le bu yela def wal France ere ka ordre mumbe ko fele numéro minola ka be numéro bla ta jamana be nu tika maliga ere ma wona kele amba be ga numéro bla fo ko fe na tura kan décision nota afin na ta France la conseil des ministres ou bien déjà ta bon anye jetune ke bu ya teka ke diplomatie la bi anye ni di e ma parce que ikra inter folo bon comme ikra terme iblarana amiga numéro mnela afuma ne retire le numéro mi le tera bana ko aywa donc dans boro la madame ne folo engrais ko kuma na engrais ko kuma me ga fo ka do china bosi donala mba barachi awi memba kunguloni tikepi jamana ina ansira sabali kwa
dɔ kɛra papa on ne ko ante monopole ko la an y'a fɔ e ye o ye fɛn bɛɛ bɛ cɛ ka den ma o tile banna koyi o banna Korema bɛ kɛlɛ mun na an tɛ opérateur économique dɔn an tɛ monopole dɔn ayi mais an bɛ mun nɔfɛ Mali monopole ko ka dabila parce que commerce sariya tɛ kosɛbɛ ni monopole daminɛna parti politique de y'a daminɛ pour que ka opérateur économique dɔw k'u financer u fana b'u ka campagne financer cogo min anw t'o la bilen ni opérateur économique min bɛ jamana dɛmɛ i b'a dɛmɛ ni bɛ parti min dɛmɛ i b'a dɛmɛ mais opérateur économique bɛɛ ka kɛ kelen Mali ko la monopole an t'a la bi an t'a la sini wa an b'a kɛlɛ kɛ a ka dabila kosɛbɛ a ka dabila kosɛbɛ monopole tɛ jamana si jɔ ayi feere taabolo ye de concurrence de maintenant an ye dɔw ye yan foyi tun t'u bolo ma kɛ waritigiya n'aw nana ka monopole di dɔ ma a bɛ concurrence déloyale de kosɛbɛ maintenant o min dabilara o ma diya dɔw ye o ma diya dɔw ye tuguni koyi wa don n'a nata an b'a bɛɛ pɛtɛ-pɛtɛ minnu bɛ fɛ ka ni engrais ko ta k'a kɛ mɔgɔ ɲini sira ye k'a kɛ politique sira ye u ka bɔ a kɔnɔ quoi ça ne marchera pas a tɛ marcher Mali la a tɛ marcher caman bɛ kuma na wa hali hakɛya mun dira u ma walahi a dɔw m'u ta bɛ di ni tɔnni bɛ caman ye k'o ye entreprise baw ye tɔnni hakɛya min dir'u ma halisa a dɔw ma tila u ta verser la o bilalen bɛ yen halisa a papier b'an bolo fɛn fɛn tɔnni hakɛya fɛn fɛn dira entreprise ma ani sera ka mun ladon an b'a bɛɛ kalan an ka sabali quoi an ka sabali jamana mana kɛ cogo cogo a bɛ se ka kɛ ministre bɛ se ka fili mais a mana kɛ cogo cogo monopole ko in an t'o de la bilen o de la an y'a fɔ hali ministre des commerce n'a lafiyara an bɛna ɲɔgɔn ye an n'a bɛ ɲɔgɔn ye an b'a fɔ a ɲɛna mɔgɔ mɔgɔ an ka exonération di mun ma a bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo n'u ma se ka 50% malo n'a ɲɔgɔnna o k'a minɛ bolo an ka proposition ye mun ye bi u ka kalo 3 ou bien kalo 6 di sukaro malo ɲɔ u k'a ladon taxe douanière kana k'a la n'a ye wagati dɔ k'o la an b'a jɔ taxe bɛ k'a tɔ la État man kan ka balo subventionné quoi kɔfɛ ayi i ka jamanadenw ka nafolo ta k'o don balo la ko k'o subventionné dɔw bɛ n'o bila magasin kɔnɔ a tɛ bɔ o tɛ ka jamanaden tɔw tɔɲɔ ko k'a yɛrɛ kelen ta ye o de kama dɔw mana wuli ko gazi gɛlɛyara anw yɛrɛ de ko gazi kana subventionné parce que subvention wari jamanaden bɛɛ de ka wari bɛ fara ɲɔgɔn kan mais ka jamanadenw burusi kɔnɔna la nɔgɔ de b'u bolo yen u tɛ gazi ko ɲɛdɔn k'olu ka sɔrɔ k'o ta ka gazi subventionné o ka dabila hali sanu bɔ min bɛ kɛ o carburant k'o subventionné a ka dabila Mali la le Mali perd plus de 40 milliards an tɛ ka sanu sɔrɔ o sanu fɛnɛ an bɛ to k'olu ka carburant fɛnɛ subventionné an bɛ perdre 40 milliards la san kɔnɔ mais mun de kɛra a tɛ ɲa et sanu tɛ sɔrɔ an tɛ wari sɔrɔ taxe ka da ka douaniers ka taxe da carburant sanu bɔyɔrɔ kan et que Mali convention fɛn fɛn mana ban u kana segin mɔgɔ si ka convention kan tuguni fo ni Mali bɛ gagner mun na an bɛ président fo yan SOREM décision bɔli la n'o ye société pour les ressources minérales du Mali a décision bɔra nin ye koba de ye Mali la wa ni maliyɛnw t'a kalama min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ o de kɛlen filɛ parce que nin ye kɔrɔ min ye ko Asimi ye ŋaniya ta ko maliyɛnw ka wari a ye min fɔ n b'a sira kan ka fara nin kan sanu audit bɛ ka kɛ dans un mois a jaabiw fɛnɛ bɛ ka bɔ ɔ mini o mini b'an bolo u bɛ ka audit financier kɛ a n'a a audit bɛɛ lajɛlen donc an bɛna dɔn sɔrɔ jumɛn b'an bolo mais an bɛ min fɔ fɛnɛ président Asimi ye impôt sanu bɔyɔrɔ la u ka impôt mɔgɔw former tuguni u ka taga sanu bɔyɔrɔ la ka mesure wɛrɛw d'u ma pour que an ka sanu impôt gansan bɛ Mali bɔ nɔgɔ la sanu impôt n'u ye impôt k'a ɲɛ ma walayi an bɛ tila ka wari wɛrɛ ladon Mali la a tɛ ka k'a ɲɛ ma dɛ donc n'an bɔr'o la an bɛna n yɛrɛ tɛri polisiw ka yɔrɔ la c'est vrai Papin président kun ye instruction di tuma min na an ye giri unification kɛ a ye instruction di ministre ma instruction dilen ministre ma k'a ci jɛ n'a ye
Mali tenitigiw a kɛra sapeur pompier a kɛra policier ye parce que olu de bɛ na ani sous-préfet ani surveillant de prison olu de bɛ nin grille ko la est ce que y'a faamuya donc olu bɛ nin mun na a kun fɔra k'u ka sigi ka kuma u ni ministre de la fonction publique sigira ka kuma u bɛnna ko la an b'a dɔn ko wagati tiɲɛ na u y'a ko ɲɔngiri ɔ grille unifié in na ko caman b'a kɔnɔ an t'an da s'o ma mais bɛn kɛra mun kan je crois que faamuyali min ma kɛ u yɛrɛ ka fɔ la ko conseil dɔw de bɛ ministre des finances la olu ko nin wari ka ca wari tɛ se ka caya o an k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ sabula jamana bɛ yɔrɔ min na a bɛ basigi de kɔ a bɛ basigi kɔ parce que ko fila de don n'u tɛ se ka polisiw ani sapeur pompiers ani bɛɛ ka grille kɛ kelen ye u ka polisi ni sapeur pompier militarisé dɔrɔn polisi na sɔgɔma ayi banko t'o la o u b'a militarisé o la sɔrɔ o sɔrɔ bɛ min bolo bɛɛ ka sɔrɔ bɛ d'i ma sinon n'i ye unification kɛ ni ko nin ye cadre A ye nin fana ye cadre A ye o kɔrɔ a bɛɛ kan ka sara kelen de ta o kosɛbɛ siga man ka don o la parce que i b'a dɔn ko o discrimination de man ɲi ka dɔ ta caya ni dɔ ta ye ne ka proposition ye fila ye proposition fɔlɔ u k'u ka hakɛ d'u ma grille unification ye sariya min fɔ o sariya ka kɛ ka d'u ma ministre des finances k'a lajɛ an'u ka sigi ka kuma parce que an bɛ yɔrɔ minnu na a man d'an ye paramilitaire fɛn bɛ sécurité kunna u ka ɲugu yɛrɛ la sɔrɔ ko ta fan fɛ a man ɲi kosɛbɛ mais a tɛna kɛ mankanba ye u bɔli min kɛra an bɛɛ y'a dɔn ko bɛ yen kosɛbɛ wa an wulila k'an jɔ fɛnɛ mais ni ala sɔnna ma an b'u hakili sigi ministre des finances bɛ nin wele a tɛ mɛn inchallah ministre de la fonction publique ni ala sɔnna ma a b'u wele u ka bila u kunkolo la ko comme bɛ ka k'u la ko denbayatigiw don a bɛ n'a fɔ a bɛ ka kɛ an bɛɛ la kosɛbɛ n'o tɛ se ka kɛ a bɛɛ ka militariser pour que ka bɛɛ bila niveau kelen na parce que ni militarisation nana militaire bɛ min sɔrɔ n'i ye polisi fɛnɛ o fɛnɛ kelen bɛ di i ma o garadi kelen na et puis an mago b'o yɛrɛ de la bi on a besoin de militariser la police et la protection civile an mago b'o la o nafa ka bon Mali kan bi kosɛbɛ parce que pourquoi an yɛrɛ a man d'an ye bilen an ka polisi ka bila bala dɔw kan min ye politique mɔgɔw ka bolokɔnɔ baara ye k'u bila cogo dɔ la c'est pas bon an ka polisiw n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna bi attaque o attaque kɛra Mali la polisiw y'a a fɛn fɛn y'a attaque kɛ o y'a bɛɛ minɛ u y'a bɛɛ minɛ ni attaque kɛra u bɛ ci minɛ ni banque ni attaquera ni attaquera ni attaquera u y'a bɛɛ minɛ la police est très bien formée. Ah oui. Yɔrɔ sapeur pompier mɔgɔ tɛ n tɛ da don o la yɛrɛ. Ayi olu bɛ ali ba falen. Mɔgɔw bɛ ninnu bɔ armée bunna kunna alors que a bɛ fɔ ninnu bɛɛ de ma ko les forces de défense et de sécurité du Mali. Bɛɛ bɛ baara kɛ. Bɛɛ de b'a kɛ. Hali eaux et forêts u ka militariser. U ka bɛɛ militariser. Mais ni sen fɛ Asimi kun ye instruction yɛrɛ di eaux et forêts denmisɛnnin maa 100 ni 20 ou bien 80 ɲɔgɔn na ko ka u ye concours kɛ ka concours professionnel kɛ ka formation professionnelle kɛ ka tila ka stage kɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ko k'u intégrer o fɛnɛ bɛ retard la donc ministre ka nin ko ninnu teliya parce que c'est vrai jamanadenw n'u bɛ condition na a bɛ jamana baara teliya sɛgɛn t'an na an ye guwanɛ kɔni don fɔlɔ mais sɛgɛn tɛ Mali la dɛ sɛgɛn t'an na an bɛ wagatinin dɔ de makɔnɔ dɔrɔn pour que ka kow sigi yan'an ka jinɛjan gɛn ka bɔ an senkɔrɔ ka kow bila ɲɔgɔn na o dɔrɔn de don sinon sɛgɛn tɛ Mali la donc an b'a f'u bɛɛ ɲɛna an bɛɛ k'an jija yɔrɔ école maître ta tɛ papier n'i ye sɛgɛnnen bi ni Mali bɛ mɔgɔ ka sara ni olu tɛ jɔ o ka sara la n delila k'o fɔ o ye corps 4 de corps tɔw ma juguya kɛ dɛ les forces de défense et de sécurité u man ka jogo ni yɔrɔ wari la cogo ci la u man ka kɔnɔna fili duko la u man ka kɔnɔna fili denw ka kalanko la les enseignants maître man ka kɛ ni maître kɛlen bolo kɔfɛ den fɛn ye jamana o jamana la o kɔrɔ ko jamana tɛna taa ɲɛ bilen dɔgɔtɔrɔ n'i y'o bila kɔfɛ jamana o jamana kɔrɔ k'i y'o jamana feere aw tɛ kɛnɛya tuguni juge
n'i ye kiiritigɛlaw bila kɔfɛ i ka miliyari tɛ sɔrɔ wa o jamana lafiya tɛna ye o de kama condition fɛn kan ka kɛ kiiriko bunakun a ka kɛ mais mesure ka ta fɛnɛ kiiri ka tigɛ a ɲɛma c'est pour cela an b'a fɔ an balimamuso dɔ b'a fɔ Korema ka laɲini don mun de la faamaw ni fantanw an bɛɛ den tɛ taa école publique la o de ye Korema ka kɛlɛ ye ɲinan dɛ an b'a fɔ ko ka privé datugu mais il faut que école privée kalan yɛrɛ de ka kɛ mais n'u ma se k'a daminɛ ɲinan san wɛrɛ n ko an ka kanw ka don ba la an ka école la an ye dɔ kɛ tubabukalan in na ten kosɛbɛ tubabukan kalan yɛrɛ de ka dabila an ka école la a dan ka kɛ ɲinan ye quoi disposition ka ta constitution ka na à partir de cette année ni ɲinan bɔra la tubabukan kana kalan an ka écoledenw kunna bilen o démonstration bɛ yira la na kunna an kun bɛ baliku kalan 22e édition na kan o kan a bɛɛ sɛbɛnnen don baliku kalan na kosɛbɛ mais n ko ta o ye jumɛn n ko bɛ icône de la sisan a bɛ informatique kɔnɔ diɲɛ n'i y'an ko don a la i bɛ se ka machine téléphone bɛɛ kɛ n ko ye kosɛbɛ maliyɛn bɛɛ bɛ se ka i ka baara kɛ ni n ko ye an ka kan tɔw bɛɛ ma se o la o mais n ko tɛmɛna o la wa kan jiginna yɛlɛ a bɛ n ko la wa mali kan bɛɛ bɛ se ka tɛmɛ n ko la. C'est pour cela que c'est l'alphabet phonétique d'écriture de nos langues nationales. Flakana, il m'a dit quand il y a un junior là avec un cola. Amanamana, oh, ko, bo, avec un cola, ka accent du makala. Koroboro quand il fait qu'à prononcer chomi, animambe, flaka il fait qu'à sama chomi, animambe, boboka il fait qu'à fo chomi, nkobe c'est qu'à une bête avec à prononciation qu'à ketula. On est koni to dans pareil. Nko ni baliku kalan danfara ye nko kana ni nko sɛbɛnni kɛ nko i mago b'a accent na cogo min a b'a kɛ ten i ko bɔ bo olu tɛ kelen ye bɔ accent min bɛ kɔnɔ ni tubabukan don u b'a kɛ circonflexe mais nko la o bɛɛ bɛ yen fɛ ha o bɛɛ bɛ nko la yanni k'a fɔ k'i b'a tu ɲɔgɔn na sɛbɛnden dɔ bɛ o kuma fɔ. Donc nko te kan yɛrɛ nko ye sɛbɛnden de bon o sɛbɛnden min n'o bɛ révolution kɛ diɲɛ kɔnɔ an kan ko o de ta pour que diɲɛ ka an bonya nko bɛ bi a bɛ enseigner université la an b'o de ta k'o don ba la et puis a kalanni ka nɔgɔn kosɛbɛ donc an b'o fɔ parce que pour que an ka bɔ nɔgɔ la f'an ka bɔ walikan de la n'i bɛ ka walikan kalan i bɛ miiri n'o tigi de ye i ka tabiya bɛ taa ni o ka tabiya de ye. Donc vraiment c'était pour que ka anda do fene la mais ka fo malien be na am yoro na de ko mo yini malien be fa 22 septembre akanga fete yina ka fete fo ka fo ko ka fete a fete ko na mo mana bo duo la be ka bo ko ministre ma ka ta o te gouvernement ko le ani gouvernement ma so anto la blé parce que ni gouvernement ta do ka jugo ministre on demanda dengo kan de te ministre ma fait attends la kana on dans les manga sera sous de la ante ministre ko la donc mali be 22 septembre mo ci kana to sokono defle be kayoro mali on ga bo kan te ministre la ka nyini yentempe central syndical ka nyina befe nambe defle ambeka bonyina defle krefe anga sebe ngante ministre makula o de ba to je ba do community maka bo malla suno ka yidda ngania uranda de do de mali be fe ka uranda de o we génocide mun ke uranda be fe ko nyona de ke malla o ka makoro ngo flow be ka fa o manya we mercenaire blakana o manya prevu bubulu o manya masala sube ka mine prevu chama de be amuro donc il va ko dongo do mali prêchi o prêchi ana ka conférence de presse de ke dongo do bien ka malien nye ana kuma wa nga sebe kan bela ka si bien mo bema en tout cas ne ba mali population be woni syndicat parti politique opérateur économique en beka mali ka plainti mali ka lafia abi soro franci ka minishuma de geni kana franci ge minishuma ge Franci il va ka kanke il va boire ka chepala il va franci ko bani abana bew ni le kuma mbolo ka fo ayina ndaro ni ni ngal babulu aywa ni ngal konte kuma kuche kuma la ka se ka fuli kan fle ba ye ka bita ka nyo ka ne ma fuli datura bilibili ba chamana kuma min be fe dron ba fo mun fe be ka transition soutenir
an ka transition soutenir tiɲɛ kan an ka transition soutenir ni baara ye baara ɲuman bɛ ka kɛ an ka taa fɔ jamanadenw ɲɛna transition soutenir tɛ a ye na don n ka tɔn na a ye bɔ n ka tɔn na transition soutenir mun ye gouvernement bɛ ka baara ɲuman mun kɛ ka t'o fɔ jamanadenw ɲɛna an fɛn bɛ ka fɔ k'an bɛ gouvernement dɛmɛ est ce que n'an bɛɛ taara ka taa gouvernement ka baara ɲuman fɔ jamana bɛ ka mara min kan k'a fɔ jamanadenw ɲɛna o de bɛ jamanadenw hakili dayɛlɛ kosɛbɛ transition tɛ wagati ye k'i b'i ka politiki tɔn don ba la ayi transition kɔnɔ an k'an ka politiki kuma de to yen mais jamanajɔ kuma de bɛ fɔ n'an ye ni transition banna ni ala y'an ka jamana segin an ma an mago bɛ constitution min na k'o bila an bɛ fɛ min ka kɛ an b'o kɛ sa parce que ne tɛ min faamuya ne ko parti jumɛn bɛ Mali la an bɛɛ créera ko maliyɛn ka hɛrɛ an bɛɛ créera ko jamana bɛ lafiya kosɛbɛ bon ala nana kɛ ala ye président dɔ di an ma o bɛ ka jamana lafiya o bɛ ka an bɛ laɲini min o bɛ k'o don ba la ne ko e wuli kun ko ka falen dɛ ne ko ma se ka nin yɔrɔ faamuya ni ta ni i faso la ni ta ni parti kɔnɔ ne ye parti ɲɛmɔgɔ ye dɛ wallahi tant que président ɲuman bɛ Mali kunna ne tɛ n présenté président la ne bɛ n ka jamana fɛ ne yɛrɛ ka hɛrɛ ye sa n bɛ fɛ ka mun fɔ parti politique ɲɛna fanga ɲini i bɔ yen an sigi an ka bɔ a la an ka laɲini kun ye ko Mali ka lafiya Mali ka fɔ bɛɛ ye ala ye o président di an ma o b'an bolo ne ko an bɛ mun de ɲini k'an t'o ka baara dɛmɛ o ye denmisɛnnin ye a y'a yɛrɛ faga k'a yɛrɛ di k'a ka denbaya di a n'a kolonɛli tɔɲɔgɔn ani sirasiw tɔw ne ko yanni an ka taa k'an bɛ ko wɛrɛ ɲini an t'olu dɛmɛ o baara ka lajɛ wa an kan k'o kɛ mais anw ka kɛlɛ ye de aw ka taa ka bɔ yen anw ka na o tɛ ne ka politiki kun ye dɛ tɛ parti an ma parti politique créé ko président dɔ ka bɔ yen dɔrɔn an ka na an y'a ɲini de jamana ka se ka mara ka ɲa ni ne b'a dɔn ne fɔnba tɛ se mɔgɔ dɔ bɛ k'a kɛ ka ɲa cɛ o dɛmɛ sa an bɛɛ de ka hɛrɛ b'o la kosɛbɛ ni parti sigi kun ye jamana ka hɛrɛ ye jamana ka hɛrɛ a ti bɛ ka baara kɛ ne ko parti kan ka to kɔ wa ayi o de y'a kɛ dɔw bɛ ka Ablaye premier ministre ka kuma kɛ politique kuma ye k'a ko opposant tɛ transition na a y'o fɔ Choguel yɛrɛ y'o fɔ u bɛ k'a kɛ i n'a fɔ ko nin kɔrɔ ye ko o nana farali kɛ cɛ y'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna ko Choguel tun bɛ sira kelen min kan a nana o sira kelen de la opposition tɛ ka kɛ transition na parti dɔ de bɛ pouvoir la parti de pouvoir la militaire de bɛ yen militaire ye jɔn de olu t'u da don mɔgɔ ka parti la olu kɔni bɛ jamana bɛɛ de kama siya bɛɛ fana ye militaire ye donc transition yɛrɛ gestion ɲuman est ce que a kan ka tɛmɛ militaire kan ayi mais u bɛna wuli ka kɛlɛ daminɛ a don sena bɔ ten an t'an da don mɔgɔ kuma na donc kana na a kɛ i n'a fɔ ko wɛrɛ bɛ yen Choguel ye baara mun kɛ a ye baara ɲuman kɛ Ablaye nana a ko Choguel y'a bila yɔrɔ min a bɛ k'a ta o yɔrɔ la wa ma fɛngɛ kuma fɔ dɛ a ye jamanaden bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan kuma in bɛ mun nɔfɛ e kana i yɛrɛ kɛ i b'a fɔ ko transition jugu ye e ye an tɛ jugu dɔn transition na an bɛ jugu min dɔn transition na n'i bɛ ka farati dɛmɛ Mali kan e kɔni ye jugu ye e ye jugu ye sinon mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la mɔgɔ ma gɛn kuma bɛ yen dɔrɔn an ka Mali ka taa ɲɛ Mali ka se ka jɔ est ce que o ye mɔgɔ gɛn yan o tɛ mɔgɔ gɛn plainte kɛlen filɛ nin ye a sera a ka fɔ mɔgɔ ma ko ka Mali ka plainte dɛ k'a fɔra ko an ye san 9 kɛ o san 9 an parti bɛɛ ko an bɛ Mali ka hɛrɛ fɛ parti fɛn fɛn candidat fɛn fɛn présenté bɛɛ ko n bɛ présenté pour que kɛlɛ ka ban n bɛ présenté pour que Mali ka taa mɔgɔ min b'o kɛlɛ ju la k'o ye Faransi ye ko o dɔnna e ma kuma ni min ma kuma i kana na fɔ k'i bɛ candidat président ɲini yan dɛ dɔw ka communiqué la olu fana y'a jira k'a fɔ ko plainte in kɔnɔna na ko k'a fɛsɛfɛsɛ o ye pour que u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la mais fɛsɛfɛsɛli jumɛn b'a la document bɔra accusation 50 a bɛɛ sɛbɛnna n'u ta papier don u ka na an b'a d'u ma k'a fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛf'u ɲɛna sariya de don parce que dɔw tɛ fɛn yɛrɛ kalanni de fɛ fɛn sɛbɛnna o sɛbɛnnen kɔfɛ prévu wɛrɛw bɛ yen minnu tɛ sɛbɛnni gansan ye mun cira Nations Unies ma a papier cira bɛɛ ma jamana ko la est ce que e kan k'i sigi de ko i ka wele k'a d'i ma c'est vrai Korema bɛ ka transition dɛmɛ mais ministre m'an wele ka papier d'anw ma dɛ anw taara papier ɲini de prévu tɔ minnu bɛ anw bolo o y'an ka mɔgɔ minnu bɛ dugu kɔnɔ ye olu ye prévu tɔ minnu di o bɛ anw bolo ka fara jamana ta tɔ kan anw b'a dɔn prévu caman bɛ bi ye ne bila ka kuma mun de b'a kɛ parce que Korema la
Kurema lasigiden bɛ Mali fan bɛɛ u bɛ mɔgɔw suit u bɛ militaires suit u bɛ fɛngɛw suit min mana kɛ u bɛ information d'a ma o ni armée yɛrɛ ka information fana tɛ kelen mɔgɔ b'i sigi ko k'a makɔnɔ e bɛ mun makɔnɔ jamana kuturu ka bɔ k'a fɔ ko an ye nin prévu la dun an bɛɛ de parti bɛɛ de tun kan ka girin ka taga ministre a y'a copie d'a ma u taara wala a bɛ taa d'olu ma o sigilen de yan ayiwa n'a fɔra sa ko élection bɛ yen jɔn bɛ taa jɔn ka papier minɛ k'a ladon u yɛrɛ n ko yɛrɛ de bɛ taa n'a ye mais a fɔra ko nin bɛ jamana kun kan ko jamana ye prévu di n'e b'a dɔn ko jɔnjɔn t'i bolo e taara ka taa ɲini wa fama o fasojɔla tɛ sa a fɔra k'a tɛ d'i ma fasojɔlaw tɛ anw taara ɲini an y'a ta réseau kan ka tila ka taa kuma tɔ ɲini wa hali sini an b'a tɔ ɲini an bɛ min nɔfɛ min fɔra gansan Mali ye mun papier min kɛ a tire dɔrɔn i b'a bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ a ko dogolen tɛ o papier min bilara n'a bɛ diɲɛ bɛɛ bolo ni nkalon kelen tun b'a la ɲanguma y'a sɔrɔ Faransi bɔra mais e ye Faransi ye k'a fɔ ko nin fɔra ko tiɲɛ tɛ yan Ivoire ka avion min ye Mali cɛ ci ka na centre la ka baara jugu kɛ a numéro tɛmɛnen bɛ yen min bɔra Niger ka baara jugu kɛ a bɛ yen Faransi ye communiqué kɛ k'ale yɛrɛ tun bɛ fagali la ka mɔgɔw faga le 6 le 7 août u bolo yera o la fɛn caman de bɛ yen mun kɛra a prévu baden de bɛ yen mais o bɛɛ sera ka na ka fɛɛrɛ fɔ an na mais n'a tɛ mun bolo o k'an wele an b'a papier an b'a ci ma n'u tɛ se k'a tirer an b'a tirer k'a d'u ma. Famba an y'a ye sɛbɛnni dɔw la k'a fɔ tuguni ko France fana bɛna plainte kɛ Mali kan CPI la. Faransi bɛ se ka mun plainte kɛ k'a sɔrɔ an ma bɔ nin ko la fɔlɔ. I yɛrɛ ye bo kunna i minɛ n'a bo kunna dalu foyi tɛ ninnu bolo dalu min b'an bolo fɔlɔ an ka taa o la dalu jumɛn b'u bolo dalu jumɛn bɛ Faransi bolo Mali la yan dalu foyi t'u bolo. gafe min ye sɛbɛnni kɛ o bɛ ka kuma charnier dɔw ni fɛnw kan k'olu bɛ France. ne bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna charnier o charnier bɛ Mali la Faransi de y'a charnier bɛɛ kɛ olu de y'a sen o tɛ kelen ye filanan a charnier bɛɛ yera olu kun dagalen bɛ yɔrɔ min na. olu de y'a charnier kɛ k'a bila yen olu y'o charnier dɔn cogo di e kun ɲinɛ k'e y'a dɔn cogo di ko charnier bɛ yen o tuma na a donna e ɲɛna o waati la e kun bɛ min a mun e ka kuma de b'o don Faransi de ye nin charnier bɛɛ kɛ ka mɔgɔw su don ka fagaliw kɛ o prévu tɛ se ka kɛ Faransi bolo prévu fila tɛ o anw bɛ tila an ta in de la fɔlɔ mɛnɛ o anw de bɛ lamɛn n'u bɛ se ka na ni contre argument ye u ka na n'o ye mais n'u ta fɛnɛ don an t'a fɔ ka na don dɛ u b'a don walahi n bɛ min f'i ɲɛna an bɛ taa n'a contre argument ye Faransi ma min faamuya tuma min na olu tɛ ko kalama technologiquement an y'u ka fɛn bɛɛ photo ta c'est à dire armée ye a ka technologie aérienne labɛn Faransi ɲinɛma o tun t'a dɔn ko fɛn bɛ yen an y'u tɛgɛ minɛ u la hali o charnier ko in an bɛ bɔ ni prévu wɛrɛ ye u y'o min kɛ e ma ye wagati dɔ la an kun ko u tun bɛ kan o kan na ko ka taa kan bɛɛ vérifier armée m'o kɛ o armée y'a kan bɛɛ jateminɛ fɔlɔ de fɛn fɛn b'u bolo k'a bɛɛ photo ta o photo ta cogo la bon u bɛna charnier fɛn fɛn fɔ o b'a sɔrɔ photo min bɛ yen armée bɛ tila ka yir'u la k'a trace yira a la kɔnɔ n cɛ bɛ min f'i ɲɛna an labɛnnen de don c'est à dire labɛn dan don maliyɛn k'u hakili sigi i ko ŋɔmiɲɛna n'a mɔden n'an taara nin kɛnɛ in kan a tɛ i n'a fɔ kiri don dalu ko de don an b'an ka dalu yira diɲɛ bɛɛ la min sɛbɛnna o dɔrɔn tɛ dɛ parce que u bɛ ka ɲinɛ min kɔ u ka su dɔw maralen b'an bolo u bɛ ka ɲinɛ min kɔ u ka communication bɛ an bolo u bɛ ka ɲinɛ min kɔ caman b'an bolo kaso la olu pɛrɛnlen don a don na ka bɔ k'u to kaso la k'a fɔ nin générali nin coloneli o de ye nin kɛta o de ye nin kɛta nin y'an dege na nin y'an dege na nin y'an dege na o bɛɛ de b'an bolo. est ce que n'a y'o jira politicien ninnu na o tɛna u ka. an tɛ fosi yira politicien na an t'o yira min bɛ yen an ka mɔgɔ t'o danaya la o danaya ma ban ka ban n'i dalen tɛ fanga marabaga la e bɛ taa fɛn jumɛn na an k'o yir'u la depuis an ma taa yɔrɔ jan o fana ka t'o yira k'o tirike tuguni i bɛ t'o fana yira u la u bɛ tila ka na f'i ɲɛna ko est ce que nin cɛ mɔgɔ min sɛbɛn tɛ jamana dɛmɛ ma i bɛ t'i ka sira fɛ sa bi Mali kɔnɔ mun ye Mali jɔ 100 o 100 99 ani buruburu 9 de bɛ ka transition soutenir e bɛ ka tɔ mun lajɛ bilahi hali u ka so kɔnɔ Taalafɛn Daramani ɲininka i b'a dusukun ci a b'a fɔ ko walahi Asimi an ma se k'i ta ye ɲɔgɔn kɛ de mais tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ sira ɲuman kan hali Alasani yɛrɛ dusukun n'a sɔnnen don Asimi walahi hali an balo a b'a sɔnnen don Asimi o ninnu bɛɛ sɔnnen don mais Ala ma se k'u olu bila u ka se ka nin kɛ u tɛ kɛ quoi u kɔni b'a kɛlɛ kɛ parce que u bɛ jɔnya o la f'a k'o de faamuya quoi o de kama kɛlɛ min bɛ Mali la ne bɛ min fɔ dɔrɔn
maliyɛnw ka daw yɛrɛ la an k'a bila an kunkolo la ko sɛgɛn tɛ Mali la an k'a dɔn ko hɛrɛ yɛrɛ de bɛ Mali la an k'an don sen yɛlɛma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛlɛ min bɛ ka kɛ bi wallahi ne tɛ ka kɛlɛ in kɛ ko ne fɔma bɛna hɛrɛ sɔrɔ kɛlɛ in na hɛrɛ ne y'a sɔrɔ ka ban ni hɛrɛ don jamana ye ne ta baara la san 18 ɲina o jamana mana ci ne na ne den minnu bɛ yen olu bɛ kɛ mun ye sini ni Mali tɛ yen olu ta denw bɛ kɛ mun ye ni Mali tɛ yen anw bɛna mun fɔ sini k'an y'o kɛ jamana ye n'an m'an cɛsiri ka jamana dɛmɛ an bɛna mun de fɔ anw seko ye mun ye o ye da marifa ye ka bɔ k'a ɲɛfɔ ka ɲɛfɔli ko ɲuman kɛ nkalontigɛ tɛ mun na ka jamanadenw lawuli ka bɔ sunɔgɔ la k'a yiru la ko maliyɛn tɛ kunfin ye tubabu de kun y'an kɛ kunfin ye u ka kan nɔfɛ an bɛɛ bɛ kodɔn an ka kodɔn tɔ an k'o sɛbɛn an ka bɔ dibi la o dɔrɔn de bɛ yen donc ne bɛ maliyɛn bɛɛ wele le 22 septembre mɔgɔ mɔgɔ bɛ yɔrɔ yɔrɔ bɛɛ ka bɔ ko MINUSMA ka taga hali bugudaw la 22 ka fêter bɛɛ ka bɔ ko MINUSMA ka taga wa k'a fɔ ORTM ye ni équipe b'a bolo a ka depuis sisan hali n'a bɛ stagiaire ta a k'u ta Mali fan bɛɛ a k'a bɛɛ synchroniser toutes les régions du Mali u ka équipe ka k'a bɛɛ la mɔgɔw bɛ ka bɔ yɔrɔ k'u tɛ MINUSMA fɛ wa tila ka ja bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bɛɛ labɔ ka bɛn 22 ma 22 yɛrɛ de ka kɛ Mali yɛrɛ libéré ka bɔ conférence de Berlin na parce que an b'o de kɔnɔ a bɛ ka mun jateminɛ Faransi ko tɛ ko conférence de Berlin o close dɛ u bɛ ka Mali gérer ni o de donc an ka bɔ nɔgɔ la an ka sira wɛrɛ ta donc vraiment ka maliyɛn bɛɛ wele an tɛ ka kuma ko parce que an bɛ se kuma na mais an jɔyɔrɔ ye ɲɛfɔli de ye an jɔyɔrɔ ye kunnafoni dili ye wa k'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ i bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni miirina wɛrɛ b'i la kodema bɛ o de kama an t'a bɛɛ dɔn dɛ an b'a dɔn an bɛ fitinin de dɔn mɔgɔw bɛ caman b'a dɔn an tɛ mun dɔn mais u k'an dɛmɛ halisa u bɛ mun dɔn u k'a ci an ma vocaliw kan n'u m'an sɔrɔ message la u k'a ci an ma vocal la an bɛ temps ta ka maliyɛn bɛɛ lamɛn parce que an b'a dɔn maliyɛn caman de bɛ yen mun bɛ fɛn dɔn maliyɛn de la diaspora an b'u fo n bɛ tila k'u wele k'u ka an dɛmɛ Mali jɔli na parce que bi Mali n'a fɔra k'i ye maliyɛn ye jamanaden bɛɛ b'i bonya n'a fɔra k'i bɔra Mali la bɛɛ bonyalen don i sigiyɔrɔ la ok o jeunes caman b'an bolo o fɛn caman b'an bolo u ka proposition kɛ an k'u ka miirinaw don ba la jamana yɛrɛ ka wele bila bɛɛ ma an k'an ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ donc n b'aw fo ka bɛɛ lajɛlen don kiramantɔnya na ko Ala ka jamana ye Ala k'a jɔ halisa Ala k'an k'a jɔbagaw fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma an bɛɛ k'an se kɛ Maliko la fɛn bɛ ka i seko kɛ an b'u bɛɛ fo ka premier ministre Choguel ka ɲini Ala fɛ Ala ka kɛnɛya d'an ma donc an bɛ kɛlɛ mun na an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma 21 sufɛ fɛnɛ an bɛna flamboyant ba kɛ o bɛ kɛ Bamakɔ yan an bɛ Bamakɔ ka bɛɛ wele mɔgɔ mɔgɔ bɛ Bamakɔ flamboyant bɛ yen le 21 Korema ni jɛkulu caman an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ bɛna flamboyant kɛ k'a don ba la ka tɛmɛ kɔrɔlen kan aw bɛɛ welelen don o kɛnɛ kan ka daminɛ 21 don flamboyant ba bɛ kɛ pour que o dugusɛjɛ tuguni an ka bɔ ka MINUSMA ka gɛnni boloda a k'an ka jamana bila a kɛtɔ bɛ nin na salala Mamadu